26 Ghana. Le gars qui est pour Alvaro. Kawashi contre Mbalo, ni match Kawashi contre Mbalo. Kawashi contre Mbalo. Kawashi contre Mbalo. D'accord. Yes, Mbalo contre Kawashi. Ni match Mbalo contre Kawashi. Ne voilà checker contre Mbalo. Voilà checker. Ça va être là. Yes, le 19. Améliorons sur le programme beaucoup là. N'importe Royal Force. Royal Force. Avertissement clé même le 26 Filabo Kovetera Mimeno Sola maître Sola Royal Force président à clé de la platrage le 26 que c'est le président du Natala c'est le président du Natala ni Mami Milabe et la Begata Jena Mbalo contre Kobashi. C'est un gros Malipetitala. sponsor by Bimini Jakarta. Voilà, ni Anthony Kana Kondana, avec Bela Gelefo. On fait bébé gaz. Faut qu'on Bela Geleni Yauma. Avec la guitare, on coule là, non, puis Yassine. Yalo, tiens, Yassine. Que c'est son ennemi quand j'ai et nous on a sur la Faut Bela Geleni Yauma. Maître Fama ça Tegina on a né Djourou Maître Fama que Djourou Jogana ay Tegina soro da bagale soro kakana ni Djourou Tegina soit Ko na ni Djourou mama nyama ame baro gami fo ame Sire Kali Koulibaly Sire Koulibaly Folelo Kassim Diarra elle tient Malara Poisson comme le dit à vous l'empare Ibo ni sisi na mfuna ke yasire pi ni mfuna ke mfuna ah ni ga muge ga shebu bafo ay lay de modro so avec Félix Belebele Talabi, Jimina Ekima, Maître Fama Fo, la Maître Fama Fo, avec Yafa Traoré Fo, Vieux Fo, Maître Fama, avec Maître Fama Fo, Yafa Traoré, avec Foli Damarat, Demain à Ouligato, la Degna Bouche, Chéressé, Yafa Belebele, avec Pénagola, Foli Bayo, Ama Foka Pelkata, les choses, je te laisse, c'est ça. c'est ce que la mola c'est ce il n'a pas de Maïda Bele Kabo Faransi kana FO contre sama bali ka macho ka air Faransi ta kana sama ano namre c'est la famille wala fama ga ne wala Maïda Muna déjà tout le temps waaye kala mi naga jibi si sese kaka turu kala ga ya servi kana fo jibi wo kiro wo sara de jibi ya fama tori na no toni toro ifu ko ju damonso ko duru funi ma ci ko fa da manzama toro fato ay no so malaje ko nana yasin il a fait la force ma jale dans ce ko ko tu ma sa silemeano ko tu ma sa flaga ko dam na wa na ba yasin so dogo flaga fama amna kla ko tu ma sa ni do kare go na afana ki boro e sa o tigila ko boro go fa flaga ni ko sa boro ko kare ko amsari zirasi président Soumana Traoré ka be kɛnɛ kan Soumana Traoré amsari zirasi président flaga ale kuma ba yɛrɛ le président Cliff Machi Tarola Jare alani albi ya jare albi flaga subu ko ya ale pas la flaga jara abana ni na ka to dirwa wallahi agar tisba kelme jare bolu Soumana subu ba ne ron toro flaga ya chef le e bi to la chef da chef le flaga no on do ni re vous contre Damonzo ni Machi
kotigi bɛ amezi kotigi ma kotigi fɔsu fɛn tigɛ tigɛ ni ma yi ka Favela ni danse ka ko kɛra sɛbɛn ye. Afɛsiba kelen. O bɛ jare bolo. O bɛ jare bolo. A bɔra dɔgɔdɔgɔnin na. Ala ko baro. Zingatu Damɔzɔn aw labɛn. Zingatu. Sa a bɛ tourner tour banna. A bɛ tour banna. An bɛ déjà tour kɔnɔna la Yasin. Sisan a fɔ Sababa ɲɛna k'an yafa ɲɛna fɛ. Sisan média force an bɛ sabali fo. Korobara Mali Inter, Korobara Mali officiel, Zolta King. La Favela ni kɛra juin. Page bɛ yan média an ka foli b'a bɛɛ lajɛlen ye. Fulakɛ de ko si dama kanubaw fo. An b'an kanubaw fo Jeliba. Yɔrɔ si champion de Europe de la forêt. An bɛ foli bila fo Titibugu la Semaina Basi, Basi international. Pour quel a dalen bɛ Titibugu la an ka foli b'a ye. Ka silence fo Kalilu Sina. Silence tɛ kumaba. An bɛ Yan Toro de fo. Yan Toro. Ka Segati Cɔma Ture fo. Cɔma Ture. An bɛ Fa Jɔmasi fo. Fa Jɔmasi n'a y'a fo Jatabugu la an bɛ segin tuguni an bɛ David Banda fo. An taara min fɛ yen nɔ k'a y'a kiri tigɛ yan. Ala k'aw sara ko bɛna sara don. An bɛ Fa Jɔmasi fo Jamisabugu la. Jɔmasi an b'a fo. Fa Jɔmasi bɛ foli belebele d'a ma. Fulakɛ ni cɛni tɛ yen nɔ a bɛ Fugula ani Segiti aw ma kuma bɛɛ. Berezo belebele an b'a fo. Sigere Baduru. F2 Baduru Sigere. Ala kama. Berezo ale bɛ segin ni Fugula d'a ma. Somɛ b'a pari baro la ka taa match jɔyɔrɔ la. Somɛ bɛ a bɛ kɛnɛ kɔnɔ an ka foli belebele bɛ Somɛ ye. Sala Zulu ka mɛtiri Izo fo ka dumuni force bɛɛ lajɛlen fo. Damɔzɔn. Ina la sa. Damɔzɔn y'a ka fanga sigi cɛ da la. A y'a ka fanga sigi cɛ da la. Denmisɛnninw ko ko bɛ affiche minɛ bi dɛ. Yasin. Match bɛ nin kɔnɔ o la. Diaja contre Alaga Mamadou se prépare ni match la affiche. D'accord. Ouais. Ko ka yiri dɔsɛ cɛman ni musoman bɛɛ lajɛlen fɛ. Comme nana ye Marguerite yira n na. Marguerite. Kalaba David de don. Davido b'a fɔ ko Pedroli ye. K'a muso jiginna. Marguerite. Ko dumuni ye Marguerite ye. Ni Ala sɔnna a ma ɲɔgɔn sɔrɔ Kalabankɔrɔ. Dɔsɛ cɛman ni musoman kana ɲɔgɔn sɔrɔ yen. Bɛɛ lajɛlen welelen don. K'a daminɛ fajiri. Fo su. Fo ka den tɔgɔma. An bɛ sogo ɲimi na. A fɔ David k'a kana ɲɔgɔnmɛ faga Zenata la. K'a ka Zenata kɛ saga ye. K'a kana ɲɔgɔnmɛ faga Zenata la. A ka Zenata kɛ saga ye. Ne Dabala fɔ i bɛ Mohamed Sapara fo. Mo belebele an bɛ foli di mo fana ma. Fulakɛ kelen ka Sapara mun ye ɲuman k'an ye. Awɔ nin kelen ka fulakɛ an da bɛ se a bɛɛ ma. Tijani Famara. Bulatugu Masa. I b'a dɔn a ye min fɔ. Maaw i bɛ don baara la i jija i k'a ɲɛɲini. Caman bɛ baara fari ɲɛɲini ka baara fari ɲɛdɔn. Baara fari kan ka ɲɛɲini ka ɲɛdɔn. Nka Tijani yɛrɛ a bɛ tila yɛlɛ sɛni sanfɛ. A d'a ma ka ko dɔw la aw bɛ se ka min faamuya. Awɔ. Fulakɛ ko Tijani yɛlɛla sɛni sanfɛ su in na. An bɛ Tiɲani an bɛ union di Tiɲani ma bi su in na. Union force an b'a di Tiɲani ma. A bɛ tugu bɛ yan nɔ. An b'a kɛ fɔ Tiɲani su in na. Union force yɛrɛ de dama su in na fulakɛ. Union sotigi bɛ yan olu de ma baara fari kɛ. Olu de ma fɛnɛ bi Tijani. Voilà, Nangole kɛnɛ kɔnɔna la. Programme Inter bɛ yan nɔ. Sefɛrɛ bɛ yan nɔ. Ka se Solta ma ka se force média ma mais fɛn fɛn bɛ yan nɔ. Aw fana y'a kɛ fitiri média ko dɛ. Sowa mɔgɔ wa fana bɛ yan k'i pɛntiri. N'a ye Tijani pɛntiri est-ce que a tɛ san des enfants. Su Kulibali Kodi. Su Kaduru. Ilaja Kaduru Alaga Mamadou. Ilaja contre Mamadou. Ilaja contre Alaga Mamadou. Ilaja contre Alaga Mamadou. Attention. Alaga Mamadou contre Ilaja. Alaga Mamadou contre Ilaja. Mamadou contre Ilaja. Alaga Mamadou contre Ilaja. Adara. Yasin Solomon Jata Solomon ba. Ale ka fɔla Kolotumasa ne bɛ fitiri ne bɛ sɛta antema Kolotumasa ne bɛ Mali sɛta champion Rodrigo Mali bɛɛ wala ne ma match ye wala ye mɔgɔ tɛ sa la
Non, Mohamed Koulala. Parce que on met téléphonie, ma poire bang na dron. Kamachi bana. Golshe Kodou Washi, Derga Kader. Konin bola ko Golshe Kodou Washi ko go réchauffé Derga Kader. Derga Kader dimine mai Kodou. Derga Kader dimine mai. Attention, Sanu Komori. Ah ouais, Derga Kader Gaina. Kader Gaina. Oh, Kader Gaina. Soumi numéro 1 contre Diabalé. Le 26 c'est amélioré sur Philippe Kovetera Mimé. Oh. Philippe Kovetera Mimé amélioré sur un nom. Anga foli belebele ba ye ka ɛfɛ wɔɔrɔ laban fo après problème kɛ ba diɲɛ wɔɔrɔ ale nana Bangon Jagna Bugu la ka Bangon Jagna Bugu ka bɛɛ lajɛlen fo ka commune 1 fo ka taa se commune 2 ma commune 3 commune 4 commune 5 fɔlen don fo commune 6 cɛ Jabale n'i kulonkɛ a bɛ taa ni ye dɛ anga foli belebele karo an y'a sɔrɔ sinon i ye populaire ka dɔ jɔ i bɛ yafa ma ala kama Yɛlɛma o don an bɛ fa jɔ ka si fɛ yen. Ne y'a dɔn i bɛna fɔ i bɛ tabi ko an taara fa jɔ ka si fɛ yen. Sagadi caman bɔra Sagadi la ka na fulakɛ fɛ yen baro la ka na ni saga kelen ye ka bɔ du. Fulakɛ juma kila ka mun de kɛ n'a tuguni dɛ fulakɛ. Juma de ne layɛlɛ jama ka fura sanfɛ. Attention, Jabale a bloqué. Jabale kɛlen don ka bloqué. Ah, Jabale ma ye bi. Jabale ma ye bi. Jabale. Ita. Moi Jabale ma ye bi. Ne bɛ sɛmɛ la ye. Dansɔn. Aw ta ni ko. Jabale ma ye bi. Voilà, il y a pas de soucis. Il faut que la chaîne d'eau. Mettre les femmes à côté. Voilà. Mettre les femmes à côté. On a pressé. Joma Touré Segatila. Jomako Togodo. On allait paro et feu. Aïe sera complète le décaro nini. Segati Jomaro. Banana to paro là. La gars Shima Tonandi. Dieu donné quoi de oui. Borosé. Jama trop que tu n'as pas connu.